Maliko kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ni waati in na bi kunnafoni cɛma an bɛna kuma France 24 ale ni RFI olu ka taali ka bɔ Mali kɔnɔna la an bɛna kuma o de kan ka aw ladɔnniya ka fɔ Mali transition ɲɛma olu ye a yɛrɛ ka fɔ ko France ka kunnafoni di sira dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la RFI ale ni France 24 ko olu kɔni ka kunnafoniw kana se ka tɛmɛ Mali kɔnɔ tuguni ko u ka baaraw ka jɔ Mali fan bɛɛ ka sababuya kɛ u ye lagosi wale dɔw ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma waleya minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka malidenw kɔ don ɲɔgɔn na walasa olu kɔni ka baara kana kɛ fu ye u bolo olu ye a yɛrɛ ka fɔ ko ninnu ka kunnafoni di siraw u ka jɔ donc o hukumu kɔnɔna la an bɛna kuma di an balimakɛ Elbechir Cham ma ale ka dakuruɲa damadɔni fɔ an ɲɛna la ne ko RFI ale ni France 24 olu ka taali na e hakilina ye mun de ye o la mun ka il faut ka an filɛbaga jama bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an bɛ se k'a fɔ ko nin décision min taara an bɛ se k'a fɔ ko balilen tɛ i bɛ se k'a fɔ ko hali ni mɔgɔ min ye ko taabolo ye i b'a dɔn k'a fɔ ko a mɛnna a janyara an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni Faransi kunnafoni disow i n'a fɔ RFI ni France 24 u tun tɛna se ka kisi ɲɔgɔn ma cogoya si la n bɛ segin kɔ walasa mɔgɔw k'a faamuya dɔɔni i b'a ye k'a fɔ ko depuis san 2015 nin kɔnɔna la 2015 i b'a ye k'a fɔ ko depuis waati min na siya wolomakɛlaw tun commencera ka daminɛ an ka camancɛ région kɔnɔna la n'o ye Moti kɔnɔna ye fo ka taa se Segu mara yɔrɔ dɔw fɛnɛ ma i b'a ye k'a fɔ ko kunnafoni di sira minnu bɛ yen nɔ ko olu la jarakila kosɛbɛ o fɔnkɔɲɔgɔnko in na siyaw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ bamananw ni filaw walima filaw ni dɔgɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko RFI tɛgɛkɔni sira ale ma kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ ko a tun bɛ kunnafoni minnu di a kunnafoniw bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw furugufurugu don ɲɔgɔn kɔrɔ parce que i b'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ minnu don sɛnɛma yɔrɔw don baganmarama yɔrɔw don k'a ye k'a fɔ ko fila ale ka baara ye sɛnɛ ye fila ka baara ye baganmara ye bamanan ka baara ye sɛnɛ ye depuis lawale nin siya fila u bɛ bila ɲɔgɔn na parce que i ka foro bin n ka misi tɛmɛ sira la i ka misi donna n ka foro la tuma bɛɛ o kɛlɛmisɛnnin bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka o kɛlɛ tun bɛ ban yɔrɔ sɔrɔ dugutigi bulon na walima u ka du fila yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko RFI ni ale tun b'o kunnafoni di o waati min na Jalo ani Kulibali n'olu bilala ɲɔgɔn na RFI bɛ ala kale k'a fɔ ko fila dɔ ani bamanan dɔ bilala ɲɔgɔn na o kɛlɛ kɔnɔna la ko fulakɛ ye bamanankɛ faga walima ko bamanankɛ ye fulakɛ faga bon i b'a ye k'a fɔ n'i ye kuma fɔ ten cogo la o ye i bɛ ka siya bɛɛ ta a tɔgɔ ma o kɛlɛ kɔnɔna la alors que mɔgɔ fila de bilala ɲɔgɔn na n'o ye Jalo ani Kulibali ye n'i y'o u ta u jamu ma Jalo ni Kulibali bila ɲɔgɔn na Jalo ye Kulibali faga walima Kulibali ye Jalo faga o bɛ da mɔgɔ fila ani ɲɔgɔn cɛ nka du moment que i b'a bɔ mɔgɔ fila ɲɔgɔn cɛ f'i bɛ taa ka taa siya kuma fɔ a kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko Jalo mana kɛ fan o fan Mali kɔnɔ o b'a yɛrɛ ye o kɛlɛ la Kulibali mana kɛ fan o fan Mali kɔnɔ o b'a yɛrɛ ye o kɛlɛ kɔnɔna la o nana kɛ sababuba ye o waati la jamana ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ yen nɔ olu ma u jɔ u jɔyɔrɔ la o waati la ka RFI ka o kumaw latilen walasa kana kɛ fitinɛ ye fan tor'o la an bɛ mɛnɛ ko la an ɲɛ b'a la o siyaw yɛrɛ bɛ ka yala ka maramafɛn ta ɲɔgɔn kama ka ɲɔgɔn faga u yɛrɛ t'a dɔn u y'u yɛrɛ bila ɲɔgɔn na fo kana kɛ an nana se nin situation ma fanga daraki min bɛ bi ni Asimi ninnu bɛ a ɲɛmɔgɔya la i b'a ye k'a fɔ ko an ka groupe masulaw tabagaw bɛ cɛsiri belebeleba la kɛlɛkɛyɔrɔ ninnu na walasa ka se ka Mali ka tigiya jamana ka se ka mara ka boli ka se Mali dugukolo bɛɛ kan waatiw la o baara bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ ko RFI walima France 24 surtout France 24 yɛrɛ u bɛ to ka débat k'u ka kunnafoni siraw sanfɛla la débat minnu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ a fɔ ko an ka groupe masulaw tabagaw k'u bɛ ka ye dantɛmɛwalew caman na dantɛmɛwale minnu bɛ tali kɛ ka civiliw ka taa u minɛ ka t'u bɔnɛ u nin na i n'a fɔ ka population tɔɲɔ donc o débat caman bɛ kɛ u ka plateau sanfɛ u bɛ invité wele Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan yɛrɛ minnu yɛrɛ b'u hakilinata di armée ka o dantɛmɛwale kan i b'a ye k'a fɔ ko an ka fanga tigilamɔgɔw n'o ye transition ye olu nana ye k'a fɔ ko nin ko in nin sera dabila ye o ɲuman ye min ye n'u y'a dɔn k'u tɛ se ka nin jogo in dabila u ka kunnafoni yɛrɛ kana boli an ka Mali kɔnɔ yan tuguni parce que a bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ ladon an ka jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ kɛ sababu ye k'an ka armée ka a galabu faga kojugu parce que armée yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw b'o de reproche kɛ fɛn na France 24 ni RFI la k'a jira k'a fɔ k'u bɛ ka reproche minnu kɛ an ka groupe masulaw tabagaw la k'a fɔ ko olu sen yera dantɛmɛwalew la k'a fɔ ko o kuma tɛ tiɲɛ ye nka a tɛ ka ban finalement u ye décision min don a fɔra k'u bɛna procédure de engagé n'o ye ka waleya ta waleya min b'a to France 24 ni RFI olu kana se ka laseli kɛ an fɛ yan tuguni nka o n'u gɛnni fɛnɛ tɛ kelen ye parce que an bɛ fɛ k'aw gɛn ani aw taara yɛrɛ o tɛ kelen ye hali n'a y'a sɔrɔ depuis décision in taara heure damadɔ kɔfɛ an ye k'a fɔ ko RFI tun tɛ ka sɔrɔ tuguni bon su yɛrɛ fɛnɛ kolen an ye k'a fɔ ko hali France 24 dɔw tun commencera ka France 24 fɛnɛ
perdu. Donc je pense que en une situation maintenant, en bɛ se k'a fɔ k'a fɔ ko a kɛra mais ko balima tɛ parce que depuis tuma caman sama-samali bɛ an ka autorité ɲɛmɔgɔw ani RFI fana ɲɔgɔn cɛ k'a fara kan fana k'a fɔ ko hali terme dɔw bɛ yen nɔ ko genti i b'a ye k'a fɔ ko kɔkan kunnafoni lasew de tun b'o o kuma fɔ kosɛbɛ parce que yan nɔ an b'a ye k'a fɔ ko an ka transition ɲɛmɔgɔw mais olu bɛ a fɔ i n'a fɔ sɔrɔsi jɛkulu dɔ de bɛ ka jamana mara donc ka weleli kɛ ko genti wali tɔgɔ fɔ cogo min don nanzarakan na bonyali tɔgɔba tɛ donc parce que autorité de la transition o fɔli bonya b'o la ka tɛmɛ i ye genti fɔ donc i b'a ye n'u bɛ lasew caman kɛ u bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw wele ko la gente malienne donc an ka kunnafoni sira caman fana tun bɛ o la tɛmɛ tɛcogo la donc o furugufurugu de nana kɛ sababu ye gɛlɛya nana gan RFI France 24 faransi kunnafonidiso ni ɲɔgɔn cɛ fo ka n'a bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka responsabilité ta k'a fɔ k'u ka dan se ka na kɛ an fɛ yan tuguni i bɛ se ka min fɔ. Ne ko i bɛ se ka nin hakilina min talen filɛ nin ye an ka transition ɲɛmɔgɔ fɛ i bɛ se ka a kɔlɔlɔ dɔw fɔ an ɲɛna Mali jamana yɛrɛ kan sabula n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ kunnafonidi sirabaw olu bɛɛ lajɛlen wulila ka don RFI ale ni France 24 kɔkɔrɔ. ayiwa o tɛ balila ko ye parce que kunnafonidi siraw don kunnafonidi sira minnu fana don u bɛ jɛkulubaw fana kɔnɔna la diɲɛ kɔnɔna la kunnafonidi sira kɔrɔlenbaw fana don bon France 24 kɔni ale baaraw daminɛna 2005 kɔnɔna la o tɛ komentaba ye nka RFI bɛ yen nɔ depuis waati jan i b'a ye k'a fɔ fana affilié don jɛkulubaw caman na a ma bali an na fana k'a fɔ ko o jɛkulubaw fana ka wuli ka France 24 ni RFI ka u jukɔrɔma don nin waati in na an bɛ hakilatigi fana kɛ k'a fɔ ko a ma mɛn kosɛbɛ o faransi Union européenne kelen olu fana ye décision ta k'a fɔ ko fɛn min ye RT ani Sputnik n'o olu ye Rusiw ka kunnafonidi sira dɔ ye an b'a fɔ tɛcogo la parce que Rusiw ka musaka de bɛ don kunnafonidi sira ninnu da fɛ i b'a ye k'a fɔ ko Union européenne fana ye décision ta k'a fɔ ko olu fana ka nase tɛna kɛ Union européenne espace fana kɔnɔna la tuguni faransi dɔrɔn tɛ dɛ mais Union européenne yɛrɛ espace kɔnɔna la k'a fɔ ko fɛn min ye RT ani Sputnik n'olu ye kunnafonidi sira ye minnu ka surun Rusi jamana la kosɛbɛ donc olu y'o décision ta a bɛ n'a fɔ anw ye min ta France 24 ni RFI contrôle la n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ Union européenne de fana y'o décision fana ta RT ani Sputnik fana contrôle la k'a jira k'a fɔ ko Sputnik ni RT ko olu ye propagande sira de ye minnu bɛ ka baara kɛ Kremlin n'o o ye Rusi jamana ɲɛmɔgɔ jabala ye i n'a fɔ an ka kuluba bɛ cogo min na o ye an ka président fana jabala ye cogo min na donc olu y'a ye k'a fɔ ko RT ani Sputnik u tɛ ka Ukraine guerre yɛrɛ u tɛ ka a kuma yɛrɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna u bɛ ka propagande de kɛ ka jo di Rusi ma tuma bɛɛ o de y'a to olu y'o décision ta ka o ɲɔngiri ka bɔ yen nɔ i y'a fɔ cogo min na kɔlɔlɔ min bɛ se ka sɔrɔ a la fana o de ye k'a fɔ hali an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la a bɛna kɛ degun ye fɔlɔ daminɛ la a bɛ kɛ degun an ka maliyɛn caman ma parce que ça il faut aussi le reconnaître que maliyɛn dɔw bɛ yen nɔ ne yɛrɛ delila ka dɔ ye ka tɛmɛ a ka ca ni san caman ye depuis ye arajo san k'a réglé k'a bila RFI la a dɔw ka arajo tɛ fɔ hali t'an ka burusi kɔnɔnaw caman na i b'a ye k'a fɔ ko an ka cɛkɔrɔba caman bɛ yen nɔ u ka arajo réglé don k'a bila RFI de la san kalo 12 su fara tile kan u datɔ bɛ kunnafoni laban min mɛn RFI de b'a di n'u wulila sɔgɔma joona fɛ o kunnafoni fɔlɔ min mɛn RFI de bɛ a di u caman yɛrɛ degelen don RFI de lamɛnni la ka source yɛrɛ fana lase u bɛ baro kɛ fan o fan donc i b'a ye k'a fɔ ko hali an ka kunnafoni dira fana caman bɛ yen nɔ moyen ba t'u ye ka taa yɔrɔ la walima ka kunnafoni ɲini yɔrɔ la RFI ni France 24 bɛ se yɔrɔ min na caman fana bɛ i référé olu RFI ni France 24 ka kunnafoni fana kan a bɛna kɛ sababu ye olu fana caman ka source caman bɛ na perdu i b'a ye k'a fɔ ko hali fɛn caman bɛ yen nɔ ni a bɛ hali an ka jamanaw yɛrɛ kun kan walima ko a bɛ an ka continent yɛrɛ kun kan a kunnafoni fɔlɔ walima a jɛlen mɔgɔ caman ka faamuyali la i bɛ taa sɔrɔ nin média ninnu de sanfɛ donc ça fait de telle sorte que ni a fɔra ko olu ka kunnafoni fana tɛna se an ma tuguni a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman ka source bɛ tunu wa min ka jugu n'a bɛɛ ye a fɔra ko an ka yan média locaux ni o yɛrɛ ye an ka jamana kunnafonidi siraw ye ko maa si de kana RFI ni France 24 maa si de kana i sinsin olu ka kunnafoni dilen kan tuguni k'i bɛ o ta k'i bɛ o la boli an ka jamana kɔnɔna la k'o fana kɛra o fana ma daga tuguni maa o maa n'i ye a kɛ i b'a ye k'a fɔ ko ɲangini o bɛ se ka bin i kan o ko la a kɔlɔlɔ dɔ fana bɛ se ka kɛ jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw i b'a ye k'a fɔ ko an b'a tɔgɔ fɔ parce que duguma tɛ tuguni Serge Daniel i b'a ye k'a fɔ ko ale yɛrɛ fana tun bɛ kɔn ka fɛn caman fɔ Mali yɛrɛ transition kan minnu ma se fɔlɔ nka ale bɛ kɔn k'a fɔ i b'a ye n'ale y'a fɔ i b'a tila ka laban ten cogo la o b'a jira k'a fɔ ko Serge Daniel bɛ renseignement parce que n'i y'a mɛn i ye kunnafonidila ye kunnafonidila fɛn bɛ fonctionner ni réseau source d'information de donc i b'a sɔrɔ i ka réseau d'informateur de b'i bolo minnu bɛ kunnafoniw d'i ma a jɛlen donc n'i y'a ye Serge bɛ sɔn ka kɔn ka kunnafoni caman sɔrɔ Mali yɛrɛ kunnafoni diso caman ɲɛ
i b'a ye k'a fɔ ko CER fɛnɛ ka entrée fɛnɛ ka bon ka tɛmɛ an taw kan hali transition marayɔrɔ la au sommet même de la transition i b'a ye k'a fɔ ko CER ka relation ka bon ka tɛmɛ Mali kunnafoni disow fɛnɛ t'a kan donc i b'a ye k'a fɔ ko o fɛnɛ bɛna kɛ gɛlɛyaba ye kosɛbɛ d'autant plus que an ka jamana ɲɛmɔgɔ caman yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ o fɛnɛ caman delilen don ka lase kɛ nin média étranger ninnu de la n'o o ye RFI ni France 24 ye hali jamana kuma caman bɛ yen nɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw caman par le passé o caman delilen don de ka taa kuma de fɔ Faransi walima k'a kuma de fɔ o bɔlɔlɔw olu ka kunnafoni siraw fɛ an yɛrɛ maliyɛnw fɛnɛ bɛ bɔ a kalama ten cogo kelen de la donc RFI ni France 24 tali a bɛna se ka kɛ sababu ye ka jamanakɔnɔdenw kumaniya kunnafoni dɔw la se tɛ an ka média luguw ye ka minnu lasɔrɔ donc o b'a jira k'a fɔ ko RFI ni France 24 n'u ka tali kɛra tancogo la jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ k'u jija kunnafoni min ni RFI tun b'a sɔrɔ bolo u k'u jija o kunnafoni jɛlen u k'o bila an ka média luguw fɛnɛ ka bolo kan an fɛnɛ ka continuer ka an ka lamɛnbagaw an ka maliyɛnw an ka continuer k'u labalo kunnafoni taasira fɛ. An balimaw an tun bɛ fɛ ka nin kibaruya ninnu de lase aw ma aw bɛɛ lajɛlen